Anfilɛba cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba o bɛɛ lajɛlen ni su a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni la bakurubaw la an bɛna kuma CEDEAO ale kɔni ka ciden jɛkulu nana an ka jamana kɔnɔ bi kana jamana ɲɛmaw fara société civile kan kana olu kuma ɲɔgɔnya cɛmancɛ fanga ale taabolow kan ni ne bɛna kɛ bi dɔnkibaru bakuruba ye dɔwɛrɛ b'an bolo k'a fara min kan sɔɔni an bɛna bɛɛ lajɛlen walawala aw ye aw dangana. aw dan ka se ko kura bi ye tarata ye janvier kalo tile 12 2021 a y'aw bisimila ko kura i n'a fɔ an damagara la bakurubaw la cogoya min na farafina tilebiyanfan jɛkuluba ni o ye CEDEAO ye o ciden jɛkulu kɔni nana an ka jamana kɔnɔ ka na jamana ɲɛmaw kɔni olu kuma ɲɔgɔnya fo ka taa se société civile olu kɔni ɲɛmaw ma ka olu kuma ɲɔgɔnya a kɛra bi hôtel Salamu na Tijani Sidibe ale kun bɛ yen a ye seereya dɔw sɔrɔ an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. U y'an wele u b'a fɛ ka an ye kuma ɲɔgɔnya u ko n'ale kun ye fɛn min ye ka évaluation kɛ n t'a fɔ ni bamanankan na kabini transition ni sigira sen na ka na se sisan ma min de kɛra min ma kɛ min de fɔra min ma fɔ a bɛ se ka laban cogoya min na bɛɛ ni hɛrɛya malidenw ni ɲɔgɔn tɛ ne bɛ kuma diaspora de tɔgɔ la an tun ye lajɛ min kɛ lajɛ laban yanni coup d'état ka kɛ an y'a f'u ye u kana arrangement institutionnel jagoya an kan ou tripatouillage constitutionnel t'a fɔ ni bamanankan na n'aw y'o kɛ a bɛ laban ka kɛ coup d'état ye aw kɛr'o ye aw ye taa ka segin ka kɛ o kɛra gouvernement sigira sen kan CNT sigira sen kan an bolo transition daminɛna sisan de u kana fɔ an ye k'a fɔ ko fo an ka taa élection na yanni kalo 18 kɔ o tɛ se ka ban ma n'aw ye jateminɛ kɛ présidence ma ka mandat pouvoir laban yan fo Alpha Umaru Konare kelen 100 ans coup d'état bi kɛ an ça veut dire que problème min bɛ yen malidenw na a bɛɛ ma fɔ bɛɛ ma k'a la sariya jɔnjɔn ma sigi a ma labato donc ala y'a latigɛ transition bi sen na an t'a fɛ fewu ni transition ni ka ban tant que Mali kunko bɛɛ ma fɔ an ma bɛn ko kelen na parce que n'an y'o fɔ ko yanni 18 mois fo an bɛ taa élection na an bɛ laban ka coup d'état wɛrɛ sɔrɔ tugun yanni 100 wɔɔrɔ 105 100 ans donc an diaspora an b'a fɛ kelen malidenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka jate yanni enrôlement ka kɛ élection ko la parce que an bɛɛ dama ka kan an ka sariya sunba kɔnɔ n'a fɔra ko an bɛɛ de bɛ voter kɛ président ye an dun ye 452 900 an ka liste électorale kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ ko aw ye fɛn min kɛ an ɲɛ n ka aw ma n kan gouvernement de ma o tɛ se ka ban ma o transition nin kɔnɔ fo k'o ɲɛnabɔ an yɛrɛ bi k'a fɔ an ye maliyɛn ye o gɛlɛnman bɛ an bolo parce que sɛbɛn t'an bolo an ka carte d'identité ko bɛ sen na an ka passeport ko bɛ sen na mɔgɔw ma yɔmaya la donc an t'a fɛ transition nin ka ban fewu fo nin ko ninnu bɛɛ ka ɲɛnabɔ sariya jɔnjɔn ka sigi sen kan an ka bɛn ko kelen na n'a kɛra n'o bɛɛ ma se ka kɛ an bɛ san kelen wɛrɛ fara a la n'o ma kɛ an bɛna san kelen wɛrɛ fara a la tugun o tuma olu fɛn min u ka fɛla ye fɛn min ye ka taa dɔrɔn ka élection kɛ wa non an kan ka bolo di ɲɔgɔn ma Mali kura Mali min kɔnɔna na mɔgɔ si man kan ka sɛbɛn signer k'a fɔ ko ne ye maliyɛn ye bi mɔgɔ minnu tun bɛ kɛlɛ la funu la minnu ye marifa ta u bɛ gouvernement kɔnɔ CMA bɛ yen plateforme bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen ko on b'a fɔ min ma ko djihadiste an ko an ka kuma u fɛ dialogue national inclusif yɛrɛ de y'o fɔ u b'a fɛ u y'an jagoya ka taa élection na k'a sɔrɔ dialogue min fɔra maliyɛn denw bɛnna min ma a ma lawaleya e mun na donc an kɔni bolo an bɛ maliyɛn bɛɛ de wele Mali minnu bɛ sigilen bɛ kɔ kan diaspora ani aw maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ yan an ka bolo di ɲɔgɔn ma an kana sɔn CEDEAO ka dictat la ni zen an tɛna élection kɛ fewu fo Mali problème bɛ Mali kɔnɔ n'an m'o bɛɛ ɲɛnabɔ. Nin ye CEDEAO ka cidenw na k'u wɔɔrɔnan duurunan de u m'an wele a si la n'i y'an wele bi u b'a dɔn gɛlɛya min b'an ka baara la bi de an fana nalen bamananw ko maa tɛ bɔ dunun kan a tɛ kuran fɔ kɛrɛfɛ fɛn fɛn bɛ sen na an y'a bɛɛ fɔ lajaba min dan b'an kan an ka baara kɔnɔ gɛlɛya min b'an kan bagabaga min kana don o don
kuma jugu mun fama ani ka an y'a bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna anw tɛ mali anw tɛ maa contre la an tɛ maa fɛ an ka baara ye ni mun kɛra an b'o lase ladiriya kɔnɔ a bɛ se ka kɛ dɔw an fili bɛ se ka kɛ an ka baara la ni fili kɛra sariya bɛ mali la mun ye sariya kɛrɛnkɛrɛnlen ye kunnafoni dilaw ma mun b'a fɔ o sariya tɔgɔ 16 juillet 2000 o sariya de bɛ boli anw kan an ka jateminɛ tile fila in na mɔgɔ kunnafoni dilaw min minɛna o sariya ma boli u kan o t'u cɛ ka so komi maafala ko zone ka t'u bila yɔrɔ la bɔn ka taa yɔrɔ mun ye SE ye an y'o bɛɛ de fɔ an hakili la an ye mun fɔ kuma in a mɛnna CEDEAO ka cidenw yɛrɛ ko u y'a kuma mɛn Mali ko kan mun kɛra anw kunnafonidilaw la ko kɛta tɛ a ka kan dabila joona n'an bɛ fɛ transition ka kɛ ka ɲɛ hakili la u ye layidu d'a ma k'u bɛ taa ɲɛfɔ jamana tigiw ye bi k'a fɔ ko n bɛ sen na ko sɛbɛn tɛ sariya tɛ a tɛ se ka to sen na an bɔ yan kɔni an hakili sigilen dɔɔnin an bɛ tile fila in lajɛ ni ko bɔ b'a la ni ko b'a la an bɛ se mun na an b'o kɛ an b'an mankanw cali bi sinon an tɛ maa si ka contre la an tɛ maa si fana fɛ an ko Mali an ko kunnafoniden k'a di sariya kɔnɔ k'a di ladiriya kɔnɔ k'a di ka maliyɛnw bɔ kunnasiri la kuma caman wɛrɛ min bɔra la o ye ka état de droit mun b'a fɔ ko ka sariya bato jamana kɔnɔ mɔgɔ y'a yira k'a fɔ fɛn kɛla fo bi a si ma kɛ sariya kɔnɔ mun ye CNT ye décret min tara ka fɔ k'a fɔ nin hakɛ bɛ di bɛɛ ma o si ma bonya o ye kelen ye filanan musow fana ye mankan ci k'a fɔ ko Mali sariya kɔnɔ ni mɔgɔw ka kan ka ta ni maa 100 na 30 kan ka kɛ musow ye u ko o ma bonya sariya kɔnɔ nin ko ninnu na. Alisa an bɛ to CEDEAO ale kɔni ka nali hukumu kɔnɔna na o ni jamana ɲɛmaaw ani société civile bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔ ka ɲɔgɔn ye bi wulada in na u ye kunnafonidi jɛrɛ kɛ walasa ka maaw kibaruya min bɔra u ka ɲɔgɔn ye ninnu kɔni kɔnɔna na min sɔrɔla o kɔnɔna na Tijani Sidibe a y'an sama o la an ka ɲɛmada o fana fɛ. À l'issue de ces différentes rencontres, et tout en notant l'insuffisance des consultations relevées par de nombreux acteurs, la mission a noté des avancées relatives à la mise en place des organes de la transition et la nomination de tous les responsables des différents organes de la transition, notamment le président, le vice-président, le Premier ministre et le président du Conseil national de la transition. La mission a également salué la nomination des membres du gouvernement et du Conseil national de transition. Suite à la mise en place des organes précités, le Conseil national de salut public devrait être formellement dissous. 5. La mission a également pris note des efforts que déploie le gouvernement du Mali sur le plan sécuritaire, malgré les défis importants qui restent à relever. 6. La mission a encouragé le gouvernement de la transition à finaliser et à communiquer sur une feuille de route assortie d'un plan d'action indiquant les différentes activités à réaliser, tout en étant respectueux de la période de transition fixée à 18 mois. 7. La mission a insisté sur la nécessité de renforcer les concertations à travers un dialogue plus ouvert à l'ensemble des parties prenantes pour assurer un processus de transition inclusif. Ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana cakɛda min ɲɛsin bɛ sɔrɔ yiriwali ani a jidili ma ni o ye Centre national d'appui à la promotion de l'économie sociale et solidaire CNAPES olu kɔni y'u ka lajɛ ta ko sabanan kɔni baaraw kɛ bi sɔgɔmada in na fɛnba fila walasa u ka san tɛmɛnen k'o baaraw fɛsɛfɛsɛ ni ka jɛ ka san nata kɔni k'o baara kuraw kɔni boloda ɲɔgɔn fɛ an ka kibaru ɲinina Aminata Daɲɔ ani Kajatu Sila fo ka taa se Bakari Kone ma o ye min sɔrɔ an ye an ka jɛ k'o rɔjɛ.
ko san o san bɛ fara ɲɔgɔn kan ɲinan ta ni a siɲɛ sabanan an bɛ fara ɲɔgɔn kan donc o baara kun de k'a lajɛ ayiwa an kun ye labɛn minnu kɛ 2020 ayiwa o labɛn ninnu est ce que a sabatira n'a ma sabati fɛn ɲuman y'a jɛ n'a sabatira fɛn ɲuman kan ka fara kan ani an ye programmation fɛnɛ kɛ c'est à dire ɲɛsigi san kura min bɛ daminɛ sisan n'o ye 2021 ye alors o baara minnu kan ka ɲɛsigi o kɔnɔna la pour ka dɛmɛ don vraiment c'est à dire an ka cible ma mun ye organisation ni coopérative ni association ani jɛkulu minnu fɛn o fɛn bɛ yen k'a fɔ bɛɛ kɛ n yɛrɛ y'o don ani entreprise sociale minnu bɛ yen ka se ka dɛmɛ d'u ma pour que vraiment u bɛ se ka u yɛrɛ ta ka dɔ k'u yɛrɛ cogo min salon an ma se ka fɛn caman kɛ ka sababu kɛ covid 19 ye parce que waati yɛrɛ kɛra jamana kɔnɔna la hali mɔgɔ tun tɛ se ka voyager ɲinan a bɛ hakili la k'a fɔ vraiment c'est à dire que dɛmɛba minnu bɛ yen ka se ka gun olu la kosɛbɛ pour que ka se ka dɔ fara sɔrɔ kan ka se ka baara ɲɛnama caman kɛ ka ɲɛsin an ka cibles ma ayiwa bon kumakan laban minnu bɛ yen o de ye ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen surtout administrateurs minnu b'an dɛmɛ ka hakililaw di an ma alors k'an bilasira pour que vraiment c'est à dire baara bɛ se ka ɲɛ an bolo donc vraiment jamana fɛnɛ nafolo u bɛ nafolo min ta ka d'an ma vraiment je crois que an ma jɔ a la mais peut-être centre in yɛrɛ nafa ka bon cogo min na ka se k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ vraiment c'est à dire dɔ bɛ se ka fara nafolo kan pour que an bɛ se ka baara caman ɲɛsin an ka musow ni denmisɛnninw minnu bɛ togodaw la. Ni ne bɛ taa n'a ye jamana kɔkan kibaruyaw la an ye dɔw fara ɲɔgɔn kan aw ye an ka jɛ k'an ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Ayo bisimila kɔkan kibaruyaw kan an b'a daminɛ Senegal jamana na k'u ka kalanden dɔ kun taara Faransi jamana na kalan na ko a tununa a bɛ du a kun kelen bɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ ko a tɔgɔ ko Jariso ka a si bɛ san 20 bɔɲɔgɔn ko la a bɛ kalanso min na o de Louis le Grand ye cɛmancɛ kalanso don ni o ye lycée ye Senegalika minnu bɛ kalan na Faransi jamana na ani maa minnu bɛ kilasi 1 na fo ka taa se Senegal lasigidensow ma olu bɛɛ lajɛlen kamana gannen don ni maa kofɔlen kɔni ka tununi ko la o bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka wuli k'u jɔ walasa a bɛ se ka ɲini ka ye cogoya min na. An bɛ taa Sudan jamana kan ko wale cɛjugu dɔ kɛra décembre kalo tile 31 su ka dugu jɛ janvier kalo tile fɔlɔ la min bɛ tali kɛ cɛ 20 bɔɲɔgɔn ko k'olu kɔni binna muso kelen kan ni ka lajaba a kɛra u ka faaba Khartoum ale kɛrɛfɛla la a jirala k'a fɔ ko nin wale cɛjugu in kɛra nka maa si ma nɔ minɛ nin wale in kɔni na o kɔni kɛra dusuku kamikami ye jamanaden bɛɛ lajɛlen bolo u kɔni y'u ka nisɔngoyaw jirali daminɛ u ye réseaux sociaux ni o ye bɔlɔlɔw sanfɛla ye fo ka taa se kunun tɛnɛ janvier kalo tile 11 ma jɛrɛjɛkuru farala ɲɔgɔn kan ni ka bɔ ka taama u ka jamana kɔnɔna na walasa k'u ka nisɔngoya jira ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmaaw ma ni wale in na. An bɛ taa Amérique jamana kan Amérique jamana ɲɛmaaw k'u ye kiban jamana kɔni bila sɛbɛnfura la sɛbɛnfura min kɔnɔna na u kɛn bɛ ka u tɛgɛ ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu b'a la ka jatigɛ wale kɔni kokɔrɔma don diɲɛ kɔnɔna na a kɛra ka bɛn kunun tɛnɛ janvier kalo tile 11 ma ko nin wale in kɔni bɛ se ka kɛ sabu ye ka ni jamana fila kɔni cɛ gwɛlɛya kosɛbɛ sanni feere nasira ani baara ɲɔgɔnya kɔni kɔnɔna na. O de fana bɛ dansigi bi don kibaru la min kɔni labɛnna Nef TV jama bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la a y'aw suwalen to Nef TV la ni Ala sɔnna ma a tɛ fɔ aw jigi kɔrɔ Ala ka so hɛrɛ caya.